الله تعالى في كبو شيطان إبليس دعاني تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيان سيدي ني الله تعالى تبارك ما على مي جهين اللقولتكي أن الله ركنا كرنجرلي. نعم. سورة النساء تابع. أمبي مسوق سورة لا. أنو فتقولوا تقفلنا. نعم. ومن. نعم. ومن مغمي لم يستطيع منكم طولا لم يستطيع نو فنغمسي منكم أو سلامولا طولا ستغيالا نعم أن ينكها كو خفرو لك الموسناتي موسو سانيمونا والمهور مسولا المؤمنات مي مؤمن مسوي فمما ملكت أيمانكم abise ka furu kɛ fɛn na malakata aymanukum akini molo ye minnu mara min fatayatikum n'a ka npogotigininw na almu'minati min ye mumini musow ye wallahu nka i k'a dɔn a'lamu ala de bɛ dɔnniya biimanikum n'aw ka limaniya ye ba'dukum min ba'din aw dɔ bɔra dɔ la o fankihuhunna a y'u furu ɲɔgɔn ɲa bi'izni ahlihinna musomɔgɔw ka yamaruw ye wa'atuhunna aw y'u sɔn ujurahunna u ka furu fɛnw na bilma'rufi kɛcogo ɲuman na muhsanatin n'a ma ɲɛ ko a bɛ muso ninnu furu muhsanatin a ka kɛ muso ye minnu jan b'u yɛrɛ la ghayra musafihatin a kana kɛ jɛnɛyakɛla musow ye wala muttakhizati aqdanin a kana kɛ teri dogolen bɛ minnu bolo ye fa iza uhsinna ni jɔnmuso kɔni furula kaban fa in atayna bi fahishatin n'a tilala ka walejugu kɛ n'o ye jɛnɛya ye fa alayhinna u ka sara min b'u kan nisifuma fɛ tilancɛ don ala almuhsanati min bɛ hɔrɔnmuso furulenw kan min alazabi kabini ɲanga taara zalika o min fɔlen filɛ nin ye liman khashiya al'anata o ye mɔgɔ ye ni maa min siranna jɛnɛya ɲɛ o de b'i se jɔnmuso furu ma minkum aw silamɛkɛw la wa an tasbiru nka n'a sabalila khayrun lakum o de hɛrɛ ka bɔ a kan dɛ wallahu i k'a dɔn ala kɔni ghafurun ala ye yafa masa ye rahimun masa in bɛ hinɛ na ومن لم يستطيع منكم طولا o tuma na sa a fɔra ko ka furuli kɛ a ye musow furu a ko nka ni maa min man lam yastati minkum tawlan ni furu nafolo ma sɔrɔ aw kamalen min kunna a dun bɛ fɛ ka furu kɛ أن ينكح المحصنات المؤمنات ko hɔrɔn muso mumini musow furu nafolo ma sɔrɔ e kunna o se t'i ye فمما ملكت أيمانكم o tuma na hɔrɔn jɔnmuso minnu b'aw bolo mara la sariya la a bɛ bɛn a ka o jɔnmusow furu o tuma na mini fatayati ko ka mini a ka npogotigininw na alimuminati min ye mumini muso ye n'a ma ɲɛ ko a bɛ jɔnmuso ninnu ta fana a y'a kɛ jɔnmusow de ye minnu ye silamɛw ye minnu tuubilen don muminatiw don والله أعلم بإيمانكم ala de bɛ aw ka limaniya dan yɔrɔ dɔ dɛ بعضكم من بعض dɔw ka taa ye ka limaniya kɛnɛ kan da jira mɛ min bɛ kɔnɔ na o tɛ ala ko ye mana nka ni i ko i bɛ min furu n'a fɔra dɔrɔn silamɛ don a bɛ seli a bɛ ala ko la o tuma na i b'a furu parce que mɔgɔ ka limaniya ni tiɲɛ don nkalon don ala de b'o dɔn ɔ tuma na mɛ e tɛ se k'o dɔn mɔgɔ la fo a ka jɛ ni mɔgɔ jɛra limaniya bɛ bɔ parce que fila n'o ma k'i ɲɛna kelen bɛ k'i ɲɛna limaniya ye ka kuma a tigɛlen ko dusukun na ani k'a baara kɛ ni mɔgɔ jɛra hali n'a ma f'i ɲɛna ko a ye silamɛ ye min b'a dusukun na n'i m'o dɔn i b'a baara y'a bolo فانكحوهن بإذن o أهلهن tuma na a ko ba'dukum min ba'di aw dɔ bɔra ɲɔgɔn na o aw bɛɛ ye kelen ye aw hɔrɔnkɛw wo hɔrɔnmusow wo jɔnkɛw wo hɔrɔnmusow wo ko aw bɛɛ ye kelen ye aw bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na de o aw bɛɛ y'an fa adamadenw de ye mɛ aw bɛɛ bɛ kɛɲɛ yɔrɔ jumɛn aw bɛɛ bɛ kɛɲɛ diinɛ de la
o kuma na k'a fɔ n ti I furu parce que I ye jɔn ye la a bɛɛ ye kelen tant que a bɛɛ ye silamɛ na nka n'a b'u furu k'a fɔ jɔn don u tɛ se ka furu ten dɛ fo n'u somɔgɔw jɛna n'a ye jɔn ye jɔn ye mais ni jɔn somɔgɔw ma jɛn n'a ye k'a furu sariya la a tɛ se ka furu na a tigi de ko de kɛ fa de ye jumɛn fa bɛ jɔn na jɔn kɔni ka ko bɛɛ b'a seyidu de bolo sini wa atuhunna wa a ka muso ninnu nzɔn fana ujurahunna u sara la a y'u ka furu nafolo d'u ma k'a fɔ jɔn don parce que jɔn furu sariya ye kuma caman de fɔ a la mais a bɛ se ɲɛfɛ sariya b'a f'u ye ni min sera ka sabali laban in y'o de ye o de ka ɲi I kana jɔnmuso furu bon silamɛya juguw ye nin fana ta ka silamɛya lagosi ka kuranɛ yɛrɛ lagosi ka kuma caman fɔ kira ma sallallahu alaihi wasallam bon k'a fɔ nin tɛ diinɛ ye mɔgɔ kan ka diinɛ min minɛ diinɛ min ye Ala ka dali bɔ ɲɔgɔn na kaban ka dɔ kɛ ɲuguntɔfɛn ye o ɲaninen don fo ka taa se furu yɛrɛ yɔrɔ ma k'o man ka furu bon a kuma ka ca bon mais n'i t'i ko faamu n'a fɔra I ye a bɛ don hakili fitininin na yɔrɔnin kelen parce que silamɛya ye hinɛ diinɛ de mais n'i taara sɔrɔ silamɛya kɛn bɛ ka mɔgɔw yɛrɛw bɔ ɲɔgɔn na ka dɔ kɛ jɔn ye ka dɔ kɛ hɔrɔn ye ka u kusaya ɲɔgɔn ye fo furu sira kan ka ladili yɛrɛ kɛ ni ko a ka u to yen n'a sera ka sabali ka jɔnmusow to yen o de ka ɲi bon vraiment bere modèle min don a ka jugu mɔgɔ ma dɔɔni mais c'est très simple mais u bɛ ka nin fɔ tuma min na fo an k'a dɔn fɔlɔ silamɛya yɛrɛ tun bɛ jɔnya de kɔnɔ n bɛ fɛ ka min fɔ c'est-à-dire silamɛya nana jɔnya sɔrɔ yen silamɛya ma na ni jɔnya ye silamɛya nana a sɔrɔ mɔgɔw bolo jɔnw de bɛ yen hɔrɔnw de bɛ yen silamɛya nana fana se foyi t'a ye o don k'a bɛ se ka nin ko in bɔ sen na tɛrɛma faamu de bon ale tɛ se silamɛya kun tɛ se ka jɔnya bali o kuma o fanga kun t'a la mais silamɛya kun ye yɔrɔnin dɔ dɔrɔn de ye o maga arabuw ka gun ni dama kana de don alors surakaw ka gun ni dama o de kun ye silamɛya ye mais diɲɛ tɔ bɛɛ kun ye jɔn ni hɔrɔn de mana silamɛya kun ka dɔgɔ a ka se k'a fɔ ale bɛ jɔnya bali a tɛ se n'a min farati ale yɛrɛ bɛ kɛ jɔn ye tɛrɛma faamu de o caman kɛra o silamɛ dama min minɛna kafiriw fɛ hakɛ b'a la ni silamɛ yɛrɛw tilala k'u ka hɔrɔnya o ka ca bon c'est-à-dire n bɛ fɛ silamɛya ye taara silamɛya ka hukumu de fɛ jɔnya la mais silamɛya ma jɔnya yɛrɛ ta bon parce que jɔnmuso filɛ nin ye a bɛ hakɛ to o kuma in na jɔnmuso ye fu de fu de don parce que hali a bɛ dumuni min kɛ a t'a bolo bon mais ani dɔ bɛ se ka bɛn sisan o b'a fɔ n'i sɔnna na n bɛ 5 d'i ma walima n bɛ dɔrɔmɛ 2 d'i ma mais elle est obligée jɛnɛya nege tɛ n bɛ fɛ ka n kɔnɔ fa a b'a yɛrɛ d'o ma o tumana taafe da bɛ bila o cogo de la u fɛ n bɛ hinɛ ɲini n bɛ n balo cogo ye fo a ka nin yɔrɔ ninnu faamu parce que a bɛ taa s'a ma juguw bolo a ka bɔdaw labɛn ka bɔdaw sɔrɔ c'est-à-dire silamɛya mana ni jɔnya ye silamɛya kun tɛ se ka jɔnya bɔ yen o don mais silamɛya fana y'a ka hukumu boli o waati jɔnya de kɔnɔ tumana silamɛya siranna jɔnmuso ɲɛ furu la kuma dɔw la ni dɛsɛ tɛ parce que o kuma in jɔnmuso min bɛ se a yɛrɛ la o ka dɔgɔ i yɛrɛ tɛ se parce que i t'i yɛrɛ bolo quoi groupe dɔ bɛ na i makɛ b'i d'olu ma i bɛ taa si i bɛ taa tile i bɛ se ka kalo 1 kɛ dɔw bolo i bɛ san 1 kɛ dɔw yɛrɛ bolo bon dɔw tɛmɛntɔ sufɛ dɔrɔn o nana i ka patron fɛ yen ko n bɛ si yanni ka dugu jɛ a bɛ 1 minɛ ka d'o ma se t'i ye ka ban bon o tuma na sariya ko silamɛkɛ ma n'i bɛ muso furu ni hɔrɔnmuso de nafolo ma sɔrɔ jɔn furu jɔn furu a gɛlɛman yɛrɛ to ye o ye gɛlɛmanba de ye sariya bolo min ka gɛlɛ fɛn bɛɛ ye kana muso ta min bɛ tilo kɛ kuma yɛrɛ fanba de ye nin ye kana muso ta fiyewu min bɛ tilo kɛ sariya bɛ siran nin ye kojugu mais filanan fana
jɔnmuso e bɛna sisan ko ne ka n ka jɔnmuso furu i ma walima ne ka n ka jɔnmuso furu i dɔgɔkɛ ma ne b'a fɔ karamɔgɔ baasi t'a la n bɛ n ka jɔnmuso furu i ma a bɛ nin di a bɛ na ni furu nafolo ye bɛrɛ tɛ quoi ne bɛ jɔnmuso furu i dɔgɔkɛ ma mais u mana den o den sɔrɔ o den bɛɛ ye ne de ta ye i ma n'i ka jɔnmuso di mɔgɔ o mɔgɔ ma den o den mana sɔrɔ a bɛɛ y'i ta ye parce que a lajɛ kɛ ni i ka sagaw mana bɔ sisan ka taa gɛnyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ sagamuso tan b'e bolo hali sagajigi kelen t'i bolo o sagamuso bɛɛ bɛ taa gɛnyɔrɔ la mais sɔɔni i b'a sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔma don n'u ye den sɔrɔ sagajigitigi de bɛ na a tɛna o e de ta i ka bon n'u ye den sɔrɔ sagajigitigi tɛna sagamusotigi ta don bɔn mana sariya fana na o don in Magan jamana kan n'i ka jɔnmuso furula maa o maa ma a mana den o den sɔrɔ o ye e makɛ ta ye n'a ka di i b'a feere n'a ka di o denw fɛn o fɛn ka di i b'o k'o denw na mana tahariru rakaba a nana kɛlɛ silamɛya ye jɔnya kɛlɛ fo ka taa se silamɛ ɲɛmɔgɔ jumɛn tile don min y'a fɔ ko ni jɔn bɛ maa o maa bolo i k'i ka jɔn kan hɔrɔnya ayiwa n'a wari ko don fana i kana wari minɛ k'a kan hɔrɔnya silamɛya ye jɔnya kɛlɛ a y'a kɛlɛ ka mɔgɔ kana jɔn minɛ silamɛya y'a seko k'a la mais nin fɛn ninnu bɛ fɔ don min na o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ silamɛya bolo ka jɔnya bali o y'a sɔrɔ silamɛ yɛrɛ caman bɛ jɔnya la a caman minɛnen don wa mɔgɔ caman limaniyara ka tuubi k'u to jɔnya yɛrɛ la k'a kɛ ka jɔn ka wa fi rikab jaga ta yɔrɔ la o b'a la ka jɔn ka hɔrɔnya ka bɔ a tɔgɔ ye di jɔnya la a faamuna kosɛbɛ parce que fɛnnin dɔw de don an kan ka hakili bila a kan parce que n'a a kɛruni kan a b'i degun k'a fɔ yahudiyaw tun bɛ nin de kɛ silamɛw la bon hali sisan an ka tiɲɛnikɛlaw bɛ yen minnu ka baara bɛn bɛ kuranɛ lagosili ni alakira lagosili ma olu fana bazilen bɛ ninnu de kan n'u y'a fɛnninw ta ka jira i la n'i ye kɛnɛkamɔgɔ ye i b'a fɔ silamɛya ka ɲi i bɛ pɛrɛn-pɛrɛn mais n'i taara i ka so i hakili b'a fɔ k'a lajɛ dɛ a b'i sɛgɛn silamɛya ye hinɛ diinɛ ye mais ka taa jɔn ye olu bolo ta a ka jugu hakili ma bon mais n'i y'a makaraju dɔn n'ala farali ka ye i bɛ sira sɔrɔ a faamuna o tumana ko aw tuuhunna ujurahunna a y'u ka sara d'u ma ni faamu ye o kɔrɔ ye a kana fɛn nagasi a la ko jɔn don a kana degun s'u ma n'a kɔni ma ɲɛ ko a b'u furu o ka kan ni min ye a y'o k'u ye nka n'i ma ɲɛ ko i b'i hakili sigi dɛ muhsanatin parce que bɛnkɛ b'a kan siga t'o la ni jɔnmuso kɔni don a bɛ tulo kɛ ça c'est sûr a ka tulonkɛ t'a yɛrɛ ka kanu ye a bɛ mara dɔ de kɔnɔ mais mun ɲininen fɛ sisan ko muhsanatin ko a kɛ musow de ye minnu jan b'u yɛrɛ la jɛnɛyakɛla dɔ janba yɛrɛ la o muhsanatin min janba yɛrɛ la a tɛ sɔn tulo ma ni jakuya tɛ o bɛ dɔn mɔgɔw la na ghayra musafihatin a kana kɛ musow ye i y'a faamu ya minnu bɛ jɛnɛya kɛ kɛnɛ kan ka i sigi a kama yɛrɛ walima i yɛrɛ mana ye dɔrɔn i b'a dɔn n'i ye nin wele dɔrɔn a bɛ na bɛɛ bɛn b'a kan nin kɔni tɛ ban mana n'i y'o dɔn muso o muso la o sira kan ka n'o furu ghayra musafihatin minnu suturalen tɛ n'a ye minnu suturalen tɛ n'a ye na wa fana kana sɔn ka jɔnmuso si furu minnu kɛlen don ka gundo la teri minɛ bon mutakhizatu akhdan tafsir dɔw bɛ yen n'i y'o tafsiri ninnu kɔnɔna lajɛ olu b'a f'u ye o nana ni laada dɔ ye mutakhizatu akhdani na hali o dɔw tun bɛ an yɛrɛ fɛ farafinna yan dugu dɔw bɛ yen ni npogotigi bɛ du kɔnɔ sisan
i bɛ taa sɔrɔ dugu bɛɛ kamalen kelen dɔrɔn de bɛ yen min bɛ se ka n'a nɔfɛ u ka so somɔgɔw fana b'a kalifa o de ma o de ye mutakizatu akhdani ye mais o kamalen a ka ca la fo muso in ka taa furu a n'a tɛ tulo kɛ o de bɛ a hijabu fana ka don a ni cɛ tɔw cɛ n bɛ ka bamanan laada dɔ de fɔ u ti tulo kɛ fiyewu a ka ca la kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ 80 ti tulo k'a ta fɛ i b'a kɔlɔsi de parce que ni kɔɲɔ don sera n'a sɔrɔla so e de bɛna mankutu sisan k'i bolo kɔrɔta i fadenw cɛla e de bɛna nɔfɛ u ka so ani e de bɛ taa ka so ni ɲɛnajɛ bɛ e de bɛ taa n'a ye ɲɛnajɛ kɔrɔ mais i muso tɛ dɛ dɔrɔn ko i ka kalifa muso bon mais ni muso in sɔrɔla so u b'e tanu k'e tanu fo ka fɛn dɔ labila i ye sagaw bɛ labila dɔw ye seko de don misiw bɛ labila dɔw ye k'a fɔ n ye muso sɔrɔ so nin min y'a kɔlɔsi n ye nin d'a ma mais sisan muso bɛ taa dɔgɔkun kelen kɛ kɔɲɔso la n'o dafara a fɔ k'a bɛna tile 15 kɛ la mana n'a nana o cɛ in a bɛ t'o de fɛ yen sisan ayiwa nin kɛra yɛrɛ dɔɔnin an bɛ taa de ayiwa sisan n'a nana tile 15 kɛ la o tile 15 in bɛɛ bɛ di cɛnin ma n'o dafara cɛlakaw bɛna nɔfɛ o kumana a bɛ yɛlɛma nin y'a bamanan ta de ye mais surakaw ta ye wala mutakhizati akhdanin a ka sɔrɔ gundola teri t'a bolo bon a gundola teri Kuran tafsir de b'a f'u ye tan n y'a fɔ cogo min na sisan kamalen kelen dɔrɔn de b'i ka ko bɛ kalifa o ma u y'a fɔ cogo yɛrɛ la tigitigi bon mais ne y'o jateminɛ n k'o ɲɔgɔnna tun bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan n y'o de lakala o ye sisan mais k'a fɔ ni tile 15 dafara n'i nana o tɛ surakaw ta la dɛ o tun bɛ k'anw de fɛ yan voilà tafsir Bagawi n'i y'ale lajɛ ale de bɛna ni nin walanwalali ninnu ye tafsir Bagawi mais o kumana mutakizatu akhdani n'a ka di ye n y'a f'u ye cogo min na o de don mais teri dogolen ye teri dogolen de a kɛra mɔgɔw b'a kalama o a kɛra maa t'a kalama yɛrɛ ni i terikɛ kɔ o bɛɛ ye teri dogolen de kumana mɔgɔ min don a din de jɛnɛya kɔni ma mɔgɔ si t'a ni cɛ wɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ dugu in kɔnɔ mais mɔgɔ minnu b'a ka ko kalama u b'a dɔn a ni nin cɛ bɛ ɲɔgɔn ko hali n'i y'o dɔn i ka n'o furu sariya bɛ ka k'o de f'u ye ko hali n'i bɔra o kalama k'a dɔn ni muso ye ani nin cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o dɔnni b'i la ko i kana furu wala mutakhizati akhdani teri dogolen bɛ muso o muso bolo n'i y'a dɔn kana furu fa iza uhsinna ni jɔnmuso ninnu kɔni kɛra hɔrɔn ye o kɔrɔ ye n'u furula u furula u tangana parce que tanga ye mun ye muso bɛ bɔlɔ fɛ taa nin kɛ tan a ma hisnu mais iza uhsinna ni karanga korila la a dira maa ma kaban mana karanga korila la o bɛɛ kɔsa n'u tilala ka walejugu kɛ kun o kumana a b'a lajɛ hɔrɔnmuso minnu fana bɛ karanga kɔnɔ n'olu minɛna jɛnɛya la min kan ka k'u la a b'o tilancɛ kɛ jɔnmuso la min mana minɛ jɛnɛya la parce que a hukumu ka ɲɔgɔn sama b'a hukumu na kosɛbɛ jɔnmuso tɛ hadu jɛnɛya la ni jɔnmuso ye jɛnɛya kɛ a tɛ foyi tɛ k'a la n'a minɛna mais hɔrɔnmuso mana jɛnɛya kɛ n'i minɛna kɛnɛkan sariya la n'i ma furu kɛ bonyaya 100 de bɛ kɛ bon u ko sariya la tant que jɔnmuso ma furu ko hadu t'a kan tant que a ma furu hadu t'a kan mais ala ko ta sa ko a ma n'u furula dun n'u tilala ka jɛnɛya kɛ furu kɔfɛ min bɛ da hɔrɔnmuso kan dɛ k'o tilancɛ bɛ da jɔnmuso furulen kan min bɛ da hɔrɔnmuso kan
ne hakili o ye gɛnya 100 de ye mɛ n'a fɔra k'a farala kɛra o ye saya de ye saya tilancɛ kɔni de ye n ti fɛ ka don o yɔrɔ kɔnɔ a kuma ka ca ayiwa alhamdulillah na zalika liman khashiya al-anata minkum zalika nin bɛɛ yɛrɛ fɔ kun ye aw ye mun na liman khashiya al-anata minkum nin bɛɛ ni aw mɔgɔ min siranna jɛnɛya ɲɛ a yɛrɛ y'a yɛrɛ ye a tiɲɛ na ne tɛ se ka sabali ni ma furu kɛ na jɛnɛya kɛ ko kuma in caya kun ye o tigiw de ko ye n'o tɛ a tiɲɛ yɛrɛ ye min ye dɛ a kana jɔn muso furu a faamu de ya wala ko nin kuma in bɛɛ kun ye liman khashiya al-anata ni maa min yɛrɛ siranna jɛnɛya de ɲɛ minkum aw kamalenw na cɛ tɛ muso tɛ minnu bolo u duma hɔrɔnmuso furu nafolo sɔrɔ o se t'u ye bi o kumana f'u ka jɔnmuso furu ko liman khashiya al-anata n'an siranna jɛnɛya ɲɛ n'o tɛ a ma se nin na a y'a ko dabila naam wa an tasbiru khayrun lakum nka n'a sabalila o hɛrɛ ka bon dɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jɔnmuso tali gɛlɛyara silamɛya bolo ni nin kɛnɛkan fɛn fila in ye den t'i ta ye muso bɛ jɛnɛya kɛ a se t'a la se t'a yɛrɛ la wa fana ka a furulen to i ma fana ni a ma kɛ mago jɔra a la don o don a b'a feere k'a to i kunna e muso don mɛ n'a tigi mago b'a la don o don a b'a feere dɔ ma o bɛna f'u ye ko ne y'a san u bɛna minɛ ka taa a ma nɔgɔn dɛ bɔn mɛ nin ye suraka jɔn ngo ninnu de ye bɔn an fɛ yan jɔnko ti yan jɔnko banna yan a mɛnna ka mini dɔw min na tubabu ye tɛgɛ da yan nka afiriki kan walima mali kan jɔn tɛ yan o banna o don pewu jɔn de ye i ye mɔgɔ min minɛ kɛlɛyɔrɔ la walima i y'a san sugu la walima i ka juru karila a somɔgɔw kana u ye den kɛ tunɔmada ye fɔ den labanna jɔnya na jɔnya bɛ sɔrɔ nin na a ko modèliw de fɛ bon fɔ Senegali a bɛ ten de o bon sisan o jɔnya la sisan ni jɔn ye nin tilayɔrɔ damadɔ ye se de bɛ jɔnya ban ne y'a sɔrɔ jɔn caman b'e bolo ne nana e yɛrɛ n'i ka jɔnw minɛ k'a bɛɛ kɛ jɔn ye o y'a bannen ye o kumana mɛ n tilala don min na n ko n y'a bɛɛ ka hɔrɔnya o y'a bɛɛ ka hɔrɔnyalen ye parce que seyidu ko min o de bɛ suit mawaliw kan o kumana tubabu y'an minɛ ale kɛra an bɛɛ ka patron ye an yɛrɛ ko n k'a k'a lajɛ sa a ko nin tɛ baasi ye n y'a ka hɔrɔnya d'a ma Istiklal n'o ye indépendance ye ko a bɔra jɔnya la an bɔra maa farikolo kɔni jɔnya na nka an bɛ hakili jɔnya na hali bi parce que an yɛrɛ ka farafinw ma se ka tubabu u k'u tɛ tubabu fɛ u da la mɛ n'i y'u ka duloki lajɛ i b'a sɔrɔ tubabu yɛrɛ bɛ f'u k'a kan tubabu sɛ i y'a ye o kumana i y'a dɔn a kɛra an bolo kojugu ye ala k'an dɛmɛ o kumana a bɛ nin cogo in de la ko n'an sera ka sabali o de cɛ ka ɲi ala ala ye yafa masa ye rahimun ala bɛ hinɛ ala de b'a laɲini tara na walawalali kɛ aw silamɛw ye ni nka aw kana mɔgɔw ka sira ma minnu minnu tɛmɛna aw ɲɛ ale ala na yafa aw ma i k'a dɔn ala dɔnni masa don hakimun ala ka kiiti cɛ ka ɲi o kɔrɔ ale ala ti foyi gansan kɛ a ko cogo di ala bi nin bɛɛ de la pour que a ka walawalali kɛ aw silamɛw ye a k'aw bila mɔgɔw ka sira sanima kan mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ n'o ye nabi ɲuman tɛmɛnenw ye ale ala ka yafa aw ma ala ye dɔnni masa ye kiri ɲumantigi don dɛ naam wallahu i k'a dɔn ala
ala b'a laɲini أن يتوب عليكم wa ka yafa aw silamɛw ma ويريد الذين nka mɔgɔ minnu nza يتبعون الشهوات minnu tugulen bɛ ni dungaw kɔ أن تميلوا olu bɛ fɛ aw ka jɛngɛ de ميلا عظيما mayilan jɛngɛni na aziman jɛngɛni min ka bon ya ye sa والله يريد أن يتوب عليكم ko ala bɛ fɛ ka tuubi aw silamɛw de ma ɔ pour que ala ka tuubi o kɔrɔ ye ka yafi ma k'i gɛrɛ a la i bɛ fɛn dɔw la fɔ a k'olu f'u ye minnu man ɲi i k'olu dabila kumana n'i y'olu dabila ka bɔ olu la siga t'a la i bɛ gɛrɛ ala la i ye fɛn o fɛn kɛ ala bɛ se k'a yafi ye ويريد الذين يتبعون الشهوات nka mɔgɔ minnu tugulen bɛ u ni dungaw nɔfɛ n'o ye yahudiya ninnu ye ani alul kitabi kɔrɔtigi ninnu ani bolisɔnna ninnu olu bɛ min ɲini dɛ an tamilu mailan aziman o kɔrɔ de ye aw kɔ ka don ka fili ka bɔ tiɲɛ ma ka ala ko yɛrɛ bila pewu ko fɛn min ka d'u ye o y'o de komi nin kuma ninnu fɔlen u bɛ nin fɔ yahudiya ninnu ni fɛnw yahudiya ninnu bɛ bolisɔnna ninnu ani silamɛ kurani ninnu o bɛ to ka nin baro de bɔ ko a yɛrɛw k'a lajɛ diinɛ min ko jɔn man ɲi ka sɔrɔ i baden de don e n'a dɔw bɛɛ ye nasabu kelen ye i bɛ taa sɔrɔ nin muso in jɔn de don mɛ kulubalilakaw ka mɔgɔ de don a somɔgɔw filɛ nin ye fɛn bɛɛ b'u bolo hɔrɔnw don nin de kɛra jɔn ye bon ko ka o tigilama yɛrɛ bɔ k'o bila k'o kɛ ɲugun dɔ fɛ ka ban o la ko nin ye diinɛ ye ko e ma ye Mamadu nana n'a ka diinɛ ye a ye sinji bɛɛ tigɛ balima bɛɛ kɔ donnen tɛ ɲɔgɔn ma u bɛ ka ɲɔgɔn nɛni u bɛ ka ɲɔgɔn fa e ma ye nin kabila mɔgɔw ni nin kabila mɔgɔw uhudu don walima nin kɛlɛ in don maa joli sara a la ni diinɛ ye wa ko mɔgɔ ninnu b'a ko tiɲɛna ko yahudiya kɔni ka fisa silamɛya ye o kumana toujours u mana fɛnmisɛnnin min bi ko tɛ koyi kabini o don n'u ye fɛnmisɛnnin min ye dɔrɔn min bɛ se ka don mɔgɔ hakili la ka mɔgɔ nege bɔ mɔgɔ la walima ka diinɛ nege bɔ mɔgɔ la u bɛ sin k'o ta ten k'o kɛ ka silamɛdenw kuraninw minnu ka limaniya ma sabati k'o kɛ k'u sutara u nabɔ silamɛya la y'a ye o kumana ko yahudiya ninnu b'a ɲini de an tamilu mailan azima a k'a kɔ don ka bɔ nin diinɛ in yɛrɛ de ma a ko nka ala b'a laɲini o a ka fiɲɛyali kɛ an kun ka bɔ aw silamɛw ma nka adamaden yɛrɛ de dacogo ala fɛ dɔyifan a fanga ka dɔgɔ sawa kɔrɔ nege kɔrɔ ko adamaden fanga ka dɔgɔ cɛ dɔ bɛ yen kamalen njalaki don n'a ye bamuru ta a bɛ se ka cɛw biɲɛ tigɛ o kɔnɔ fan bɛɛ fɛ mɛ n'a taara se musoko ma ni dugawu ma sama a ma dɔrɔn dɔif ala y'o de fɔ wa khuliqal insanu dɔifa adamaden lafulen daraw a kɛmɛ de nege kɔrɔ adamaden lafulen don ala k'an sutura na aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la a ka nafolo dun a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bil batili ni haramu baara ye fo n'a kɛra jagosira ye a bɛɛ jɛnnen bɛ min kɛ cogo ma a kana yɛrɛ fa i k'a dɔn ala kɛra ni aw adamadenw ye arahiman ala bɛ hinɛ ya isa ya ayyuha allazina amanu ya mɔgɔ minnu ko a dan bɛ ala la a kana a ka nafolo dun a ni ɲɔgɔn cɛ batarako la ka mɔgɔ nɛgɛ k'a bila sobo la k'a ka nafolo ta ka k'i kun ko haramu don a kana kɛ bil batil namara si wo si ko aw minnu ko a dalen bɛ ala la a kana ɲɔgɔn ka nafolo détourner namara sira si kan ko fɔ n'a kɛra jago sira ye a yɛrɛ bɛɛ jɛna ni min kɛli ye fɔ n'a kɛra jago sira ye
ka mɔgɔ ka wari bɔ a man kan ka bɔ k'a dun fu la fo n'a kɛra jagosira ye o jagosira in fana a ka kɛ de an taraji ka sɔrɔ i ma bin a tigi kan a bɛɛ jɛna n'a ye k'a fɔ n b'a kɛ tan nka a ye mun tugu o la nka ko a kana a yɛrɛ fa dɛ o kumana a kana a yɛrɛ fa yen kɔrɔ caman de bɛ nin yɔrɔ in na kuma tugura jagosira de la o kumana a kana a yɛrɛ fa dɔ ye tiɲɛ don a kɔrɔ jago dagalen don ko illa an takuna tijaratan an taradin minkum a yɛrɛ ka jɛɲɔgɔn ma feere la ko n'a kɛra o bi daga mais jɛɲɔgɔn ma dɔ fana bɛ yen o dagalen don nka haramu don o ye jumɛn ye ne taara Chine n nana ni kɔlɔsi dɔw ye walima fɛn caman ye aw y'a ye min kɛ a ko nin kɔlɔsi in cɛ ka ɲi dɛ nin kɔlɔsi in cɛ ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ ne y'a kɔlɔsi yɛrɛ san 10 dɔrɔmɛ mais aw ɲɛ bɔra a fɛ a cɛ ɲɛna aw ɲɛ kɔrɔ ne ko n b'a kelen kelen feere a ma 10 da mais ka sɔrɔ ne y'a san 10 dɔrɔmɛ o ye ka a yɛrɛ fa ye wala taqtulu anfusakum a kana a yɛrɛ fa parce que ne bolo ne de gagné mais ne ɲinɛna min kɔ ne silamɛ ɲɔgɔnw de don kumana n bɛ ka n yɛrɛ de faga o kumana jago sira kan namara o namara ani tɔnɔ dansako sariya nin bɛɛ haramu tɔnɔ ɲini tɛ baasi ye nka fɔ n ka n silamɛ ɲɔgɔn kɛ tan sariya ma jɛ n'o ye ni dan sagona yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ yen ladɔrɔ wɛrɛ dira o ye a fankelen ye mais fankelen wɛrɛ bɛ yen o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ tun bɛ yen ghazwatu salasili la Amru ibn al-Asi alakira y'ale de kɛ zati salasilu kɛlɛkuntigi ye ale ni kɛlɛdenw faralen ɲɔgɔn kan ka taa salasilu kɛlɛ la ale dara min kɛ a sura sugura ko a ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na bon Amru ibn al-Asi a wulila a y'a sɔrɔ ko maɲi a ko ko nɛnɛ bɛ ko n'ale ko a b'i ko sisan nɛnɛ kana n'a fa ayiwa a sinna ka tayamumu kɛ ka fajiri seli ni silamɛw ye parce que ale de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye a ye tayamumu kɛ dɔrɔn janaba nɔgɔ de b'a la mais a ye tayamumu kɛ a selila ni jama ye fajiri la a ko tuma min na n'u segira falama qadimtu zakartu zalika li rasuli sallallahu alaihi wasallam qala rasul sallallahu alaihi wasallam ya amru asolaita bi ashabika wa anta junub qultu na'am ya rasulullah لأني تذكرت قول الله تعالى لا تقتلوا أنفسكم إن الله بكم رحيم فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقل شيئا janaba nɔgɔ b'a la mais a ye tayamumu de kɛ parce que ji t'a bolo ji bɛ yen mais ji in sumalen don n'a ko a b'i ko ji suma na ji nɛnɛ kana n'a fa a ye tayamumu kɛ ka seli ni silamɛw ye a ye nin fɔ kira ye u nalen kira ko i sɔnna ka seli ni mɔgɔ ye i janaba nɔgɔtɔ ko n y'o kɛ koyi a ko parce que an hakili jiginna ala ka nin aya in de la ala ko an kana an yɛrɛ fa ko ne siranna nɛnɛ ɲɛ ko kira yɛlɛla kira y'a lapase ten kumana sariya la o bɛnnen don quoi o dogolen tɛ figutigiw fɛ o dogolen tɛ hali selijitali la figutigiw kuman'o kan kosɛbɛ mais sariya kɔni bɛ min wajibiya a tigi kan n'i yɛrɛ y'a dɔn ko nɛnɛ bɛ ko i tɛna se ka ko jisuma na sariya ko o tuma na jigoni minɛ labɛn voilà jigoni minɛ labɛn dɛ ka o to yen i tilalen kɔ k'a fɔ ye nɛnɛ bɛ bi ne na seli ten figutigiw ko jurumu b'i la dɛ jurumu b'i la dɛ i bɛ jikala minɛnw labɛn n'i tilala a bɛ ji kalaya nka e ma jikalaya minɛn labɛn e tilala dɔrɔn e ko nɛnɛ bɛ bi ne tɛna seliji ta bi koyi e sinna ka wuli ka seli ni yɛrɛ seli bɛ minɛ mais a nana sira min kan o de man ɲɛ n'o tɛ seli bɛ minɛ c'est à dire k'a fɔ n ye janaba nɔgɔ sɔrɔ janaba nɔgɔ b'i la ko f'i ka ko de o tɛ wajibi ye n'i ye ji sɔrɔ i b'i ko ka seli kɛ mais i janaba nɔgɔ b'i la i ye ji ɲini i y'a sɔrɔ robinet tigɛlen don sariya ko i ma i bɛ tayamumu kɛ dɔrɔn i b'i ka seli kɛ o y'a bannen ye
bon ni a seli waati tɛmɛna fana a ti sara janaba nɔgɔ tayamumu dama b'a ɲɛ bon ni nɛnɛ fana bɛ i tɛ se ka gosi jisuma na mais ji kɔni fɛngɛ b'i ka fɛn na i bɛ to k'a butɔn tigɛ a bɛ ji kalaya mais i y'a sɔrɔ o butɔn bannen don janaba nɔgɔ dun b'i la i ye bilemani in digi cogo cogo tari ji na kalaya a ma sɔn o tumana sariya la i bɛ tayamumu kɛ dɔrɔn i b'i ka seli kɛ o n'a ɲɔgɔnna a faamuna o tumana nin ye Amru ibn al-Asi de ale de ye nin lakali alakira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam nin bɛ tafsiri min na Baharul Majid ni ye Baharul Majid lajɛ nin bɛ o tafsiri min nana n'a ye o ye nin de ye Baharul Majid inna allaha i k'a dɔn ala ala kɛra masa ye min bɛ hinɛ aw la dɛrɛ o kɔrɔ ye ala bɛ hinɛ aw la kojugu o tumana mɔgɔ ni ala bɛ hinɛ na i yɛrɛ kan ka hinɛ i yɛrɛ la i y'a dɔn nin bɛ mɔgɔ kamana gan k'a fɔ ka janaba nɔgɔ to i la ka seli i y'a ye i bɛ seli parce que seli tɛ farikolo ye o seli ye ŋaniya de ye o tumana saniya nana de e kana maa wɛrɛ tɔɔrɔ saniya nana nin de kama a ye seliji ta a y'aw ko a y'a jɛ nin bɛɛ dabɔra de i ka n'i mɔgɔ ɲɔ tɔɔrɔ misiri kɔnɔ n'o tɛ i b'i kɛnɛmana ko ala min ye ale ɲɛ t'i sokɔnɔna na hali juma seli bi ten wa a juma koli kɛra musabu ye i b'i ko kana juma na pour que i kana mɔgɔw tɔɔrɔ ni kasa ye fo an ka ko ninnu faamu ala ka ko bɛɛ silamɛw la mɔgɔ wɛrɛ de ka ta ka gɛlɛ ala yɛrɛ ta ye tant que i y'ala tile bandiya ka ban i ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ la kan'u tɔɲɔ a to i ka tɔɲɔli kana so رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان السنة دي غير كل عاداتي رمضان